Salam alaikum la famille Mali kono ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Aw n'a balimakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ Aras Balayira di l'homme tranquille depuis Paris. Tiɲɛ ka fɔ baara ka kɛ jamana ka jɔ hɔrɔnya walima foyi fɛn bɛɛ fo janfa an bɛ ɲɔgɔn bolo sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na fasojɔ sira kan ani danbe sira kan an bɛ ɲɔgɔn bolo ka an kanubagaw fo mɔgɔ minnu bɛ an ka vidéo ka aimer, ka commenter, ka partager, ka bɛɛ lajɛlen fo k'an ka tɔn fo n'o ye la vérité kɛnɛ tiɲɛ kɛnɛ n'o présenté Tanti Jɛnɛba Kulibali ka n'a ka jama bɛɛ lajɛlen fo. Dawuda Sidibe n ka foli bɛ dan tɛ foli min na an bɛ ɲɔgɔn bolo. Zeska Mete k'i fo k'i waleɲuman dɔn. Fofana Solomani n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Kam mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ t'u fo an bɛ ɲɔgɔn bolo. Partagez maximum, partagez maximum. Ne balimaw yan'an ka don an sigikun kɔnɔ an b'a fɔ ko alihamdulilayi rabil alamin Asimi bɛ ka jeunesse ɲɛnamaw ta min ye Dirisa Mɛmɛ fana ye ko Fune Wasije o fana ye Dirisa Mɛmɛ ta k'a kɛ charge de commission ye i y'a faamuya b'a la charge de commission ko Fune Wasije o fana ye Dirisa Mɛmɛ ta k'a bila kɛrɛfɛ a ka to k'a ka ciw n'a ka baaraw kɛ. Fune Wasije denmisɛnninw ka ministre don ani musow ka ministre k'a ye Dirisa Mɛmɛ fana ta alihamdulilayi rabil alamin an ye nin de ɲini Asimi fɛ o ni mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'olu de ta denmisɛn minnu danbe b'u la n'u b'u faso fɛ k'olu bɛɛ bolo don baara la n'o kɛra i y'a faamuya b'a la laɲini bɛ sabati. Tanti Arama k'i fo k'i waleɲuman dɔn ne balimaw bi i y'a faamuya b'a la cikan don k'a lase anw ka kiiritigɛlaw ma. Mamadu Kasonke ale de Mali kiiritigɛla bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye. An b'a fɔ Mamadu Kasonke ko waati dɔ sera ten sa u ka mɔgɔninfinw bonya waati dɔ sera ten sa u ka maliyɛnw bonya ka da kun jumɛn kan nin wulu jugu in a bɛ kuyɛlɛ la Mali kɔnɔ san joli nin wulu juguba in a bɛ kuyɛlɛ la Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la san joli i y'a faamuya b'a la u tɛ k'a minɛ ka don kaso la u tɛ k'a minɛ ka bila sansara kɔnɔ an b'an yɛrɛ ɲininka Mali kiiri taara min i y'a faamuya b'a la hakɛ bɛ hadamaden ni wulu cɛ n bɛ segin a kan hakɛ bɛ hadamaden ni wulu cɛ mɔgɔ ni wulu bɛ se ka taa tribunal la wulu bɛ se k'a minɛ ka don kaso la a nin wulu in y'an tulokɔrɔla guwan nin wulu in ye an sɛgɛn nin wulu in ye anw tɔɔrɔ anw ka kiiritigɛlaw sigilen bɛ Mali kɔnɔ u bɛ ka den lankolon i y'a faamuya b'a la k'a lajɛ a bɛ ka mɔgɔ tulokɔrɔla sofe su ni tile n'o ye Arasba Cidi Sakoba nin wulucɛba in nin wulujuguba in a bɛ kule la su ni tile k'a sigiɲɔgɔnw tɔɔrɔ k'a sigiɲɔgɔnw bali ka sunɔgɔ i y'a faamuya b'a la anw ka kiiritigɛlaw tɛ k'a minɛ ka don kaso la. Franchement c'est une honte, la déception totale. Aw ye MINUSMA ɲɛmɔgɔ gɛn ka wuli Aminata Diko nɔfɛ yan mais mɔgɔ bɛ aw kɛrɛfɛ min ka jugu ni ninnu bɛɛ ye o tɛ k'a minɛ ka don kaso la. An b'an yɛrɛ ɲininka est-ce que Mali kiiri tɛ yɛrɛsagokɛ ye wa? Mali kiiri est-ce que Mali kiiritigɛla ninnu est-ce que ninnu bɛ ka baara kɛ ni tiɲɛ ye wa? La question est là. Wulu b'an da la don o don wow k'an ka sunɔgɔw tiɲɛ i y'a faamuya b'a la k'a sigiɲɔgɔnw tɔɔrɔ kiiritigɛlaw tɛ ka wulu minɛ ka don kaso la u tɛ ka wulu minɛ ka bila sansara kɔnɔ o tuma mun de bɛ yen mun de bɛ yen Faransi yan ni wulu sera hadamaden ma i y'a faamuya b'a la hadamaden ni wulu bɛ taa kiiri la Faransi kɔnɔ yan wulu n'a ye mɔgɔ kin walima n'a ye sigiɲɔgɔn tɔɲɔ wulu ni hadamadenw bɛ taa kiiri la nin wulu ye anw tɔɲɔ a bɛ ka faso buruja ka jamana nɛni ka jugu dɛmɛ faso kan o wulu sigilen bɛ yen Kasonke tulo b'a kulekan na Kasonke tulo b'a kasikan na o tɛ k'a minɛ ka don kaso la mais c'était une honte, la déception totale. Nin bɛ ka min kɛ Gemu m'o kɛ nin bɛ ka min kɛ Aminata Diko m'o kɛ faso bɛ ka lagosi faso bɛ ka nɛni maliyɛn bɛɛ bɛ ka dɔgɔya wulujuguba in fɛ an ka kiiritigɛlaw sigilen don k'a lajɛ a y'aw ɲɛɲini de wa a y'aw san de wa aw foto de b'aw bolo wa aw ka sɛgɛrɛ de b'aw bolo wa mun de bɛ aw ni nin cɛ an kɔni ma kɛ Ala ye k'o dɔn mais nin wulu in ye mɔgɔw tɔɲɔ mɔgɔ bɛ kule la a bɛ kule la i y'a faamuya b'a la ni su kora hali n'an ko k'an b'an da
a kasi kan a kule kan a mankan bɛ k'anw tɔɲɔ hali n'anw ma plainte don a kama kiiritigɛlaw tulo bɛ wulu kule kan na a bɛ ka quartier kɔnɔmɔgɔw bali ka sunɔgɔ i y'a faamuya wala a bɛ ka duguladenw bali ka sunɔgɔ kiiritigɛlaw yɛrɛ kan ka wulu yɛrɛ ma ka taa wulu minɛ ka taa bila sansara kɔnɔ ni wulu in y'anw tɔɲɔ foyi t'a da ni manamanakan tɛ foyi t'a da ni molobaliya tɛ foyi t'a da kɔnɔ y'a faamuya wala ka faso danbe bɔ a la ka faso labila mɔgɔ wɛrɛw ye ka jamana wɛrɛw dɛmɛ faso kan i y'a faamuya wala wulu sigilen bɛ plateau kɔnɔ mali bɛɛ tulo b'a kan na cɛ an ka kiiritigɛlaw aw t'an bonya dɔɔni mali kiiritigɛlaw aw tɛ maliyɛnw bonya n'a y'a sɔrɔ aw bɛ tiɲɛ kan i y'a faamuya wala aw ta ye mali ko de bɛɛ ka kan i y'a faamuya sariya kan ka boli bɛɛ kan nin wuluw y'anw tɔɲɔ dɛ arasba ci di sakoba wulu y'an tɔɲɔ dɛ arasa ye wulu de wulu y'an tɔɲɔ a bɛ su mumɛ bɛɛ kɛ kule la wu an ka finɛturu kɔfɛ wow an ka finɛturu kɔfɛ daba an ye sunɔgɔ tɛ an ye an tɛ an lafiyalen tɛ wulu in kule kan bolo an ka kiiritigɛlamɔgɔw an ka kiiritigɛ an ka sariya tigilamɔgɔw tulo bɛ wulu kule kan na o tɛ ka se wulu tigi ma i y'a faamuya bala wulu fana tɛ k'a minɛ ka taa bila sansara kɔnɔ anw bɛ lafiya don jumɛn la question est là mali kiiri bɛ ɲini ka kɛ jigilatigɛ ye ni mɔgɔ wɛrɛ ye nin kɛ o bɛ wuli a nɔfɛ Aminata Diko jɔn de bɛ k'a lafasa bi aw ka plainte bɛ mɔgɔ min kama mɔgɔ min n'aw bɛ k'a ɲini mɔgɔ min bɛ boli la aw sababu kosɔn dɔ sigilen bɛ Bamako kɔnɔ wulujuguba a bɛ ka Aminata Diko sankɔrɔta a bɛ ka Aminata Diko lafasa aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna nin cɛ in a ye aw ɲɛɲini de wa a ye aw san de wa aw bɛ ka siran mun de la la question est là franchement c'était une honte la déception totale nin wulu ye aw tɔɲɔ sufɛ an tɛ sunɔgɔ a bolo a bɛ kule la mɔgɔw da la a bɛ kasi la mɔgɔw da la ka sigiɲɔgɔnw tɔɔrɔ ka sigiɲɔgɔnw bali ka sunɔgɔ jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛ bɛ wulu la wulujuguba la a bɛ kule la so ni tile an bɛ taa min a bɛna dalilu k'a la Aminata Diko bɛ ka dɛmɛ ko MINUSMA mɔgɔw i y'a faamuya b'a la k'u kan ka mɔgɔ de ta mɔgɔ min tɛ fan fila bɛɛ la ala anw ka kiiritigɛlaw tulo bɛ nin na cɛ bɛ ka MINUSMA dɛmɛ a bɛ ka Aminata Diko dɛmɛ Aminata Diko min ni Ture ye plainte don a kama ni Ture ko polisiw ka taa minɛ ka na k'u ka don kaso la dɔ sigilen bɛ Bamako plateau sanfɛ foyi tɛ ni wulu tɛ wulu a bɛ kule la ka mɔgɔw tulokɔrɔla goyan ka faso la gosi ka jugu dɛmɛ faso kan i y'a faamuya b'a la anw ka kiiritigɛlamɔgɔ ɲɛ b'a la ko MINUSMA ye min kɛ o ni mɔgɔw ye min kɛ k'o kan ka kɛ nin cogo de la ko mɔgɔ kan ka taa ta i y'a faamuya b'a la u ka taa kuma société civile tɔgɔ la mɔgɔ min tɛ i y'a faamuya b'a la o ni ka côté la mɔgɔ min tɛ i y'a faamuya b'a la anw ka ɲɛmɔgɔw ka côté la ko o ni y'o baara de kɛ jɔn de bɛ Aminata Diko ka ONG sara Aminata Diko bɛ baara la jɔn de bolo la question est là ni ne ye nin wulu ye a bɛ kule la a bɛ ka faso lagosi Mamadu Kasum k'ale de Mali kiiritigɛlaw bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye o sigilen bɛ ka wulu lajɛ a bɛ ka mɔgɔw kin a bɛ ka mɔgɔw bali sunɔgɔ la a bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ aw tɛ ka wulu minɛ ka bila sansara kɔnɔ vraiment c'est décevant c'est une honte ne balimaw an ka wulu in lamɛn bilahi cɛ a b'an faga ni dusukasi ye quoi a ye wulu in lamɛn dɛ mouvement de sans voix i tulo b'a la fagali kɛ k'o ye filakan fɔ k'o ye fila ye an ko mɛn dɔgɔnɔ tila bɛɛ bɛ filakan fɔ fila bɛɛ bɛ dɔgɔnɔkan fɔ ne ye maraka ye n tɛ maraka mɛn n'an b'a dɔn k'a ka alimami ka bɔ a bolo an bɛ se ka taa alimami bara o bɛ kuma fɛ n'an b'a dɔn ko nin bana b'a la an bɛ se ka taa fɔ a ye n'i ye nin kɛ an bɛ nin fura d'i ma n'an y'a dɔn ko nin baara b'a nin kan an bɛ se ka t'o k'a ye o tigi bɛ se ka taa i da de c'est pour éviter ça. a bɛ hakɛ to wala. bingali kulu ani jamana de bɛ ɲɔgɔn na i tɛ se ka jamana ka mɔgɔ wele n'o tɛ n'o welela a ka ca ala fɛ o bɛ n'a bɛɛ daja a ka jamana la a b'a bɛɛ da dɔ in kun i tɛ maa fana wele mun bɛ MNLA la
n'o tɛ a ka ca Ala fɛ o bɛ taa fɔ ko MNLA de jo b'a bɛɛ la Mali de bɛ ka bin a bɛɛ kan i bɛ maa ta mun ta fan fila si la i bɛ tiɲɛ dɔn o de la bon n'i bɛ mɔgɔw wele i tɛ se ka gouvernement informer o mais ni gouvernement bɔra kalama ko karisa de kan ka taa kuma n tɔgɔ la mais moyen ka ca o n'an t'a fɛ a ka taa fɛn dɔ fɔ mun ye tiɲɛ ye n'an b'a dɔn ko wari ka d'a ye an bɛ se ka don a kan ni wari ye n'an b'a dɔn k'a denw ka d'a ye an bɛ se ka don a kan n'i ma sɔn o ma an b'i denw minɛ an b'u faga an b'u don ta n'an b'a dɔn k'a ka alimami ka bɔ a bolo an bɛ se ka taa alimami bara o bɛ kuma fɛ n'an b'a dɔn ko nin bana b'a la an bɛ se ka taa fɔ a ye n'i ye nin kɛ an bɛ nin fura d'i ma n'an y'a dɔn ko nin baara b'a nin kan an bɛ se ka t'o k'a ye o tigi bɛ se ka taa i da de c'est pour éviter ça que le gouvernement ne soit pas informé de la personne qui va parce qu'il y a risque de soudoyer, de conditionner, de manipuler, de faire chanter, d'exercer la pression sur la personne afin de cacher la vérité au Conseil de sécurité. C'est de bonne guerre que le gouvernement ne soit pas informé. Ça c'est normal. Bon, mbe wuli la joya. Kasonke, ebe se ka fo itulote ni na wa. Comment ça s'appelle? Monsieur Touré, communicatif procureur, ebe se ka fo itulote ni na wa. Aminata di ko be ka dɛmɛ minisima be ka dɛmɛ faso kan bi a fɔra yan ko minisima de be ka jadisiw dɛmɛ minisima be ka galon da faso la tɔɔrɔ min be anw ka minisima nɔ don ONU nɔ don tubabuw nɔ don fitinɛ min be anw fɛ yen nɔ olu de y'a kolokolo olu bena mun tiɲɛ de tigɛ olu bena mun ko de ɲɛɲini mɔgɔ minnu tɛ Mali fɛ mɔgɔ minnu be ka Maliw faga mɔgɔ minnu be ka bin Mali kan tɔɔrɔ min be an ka jɔn de nɔ don nous bena mun kiri de tigɛ nous bena jɔn de ta ko ka taa kuma Mali ni olu ni ɲɔgɔn cɛ ça sera quoi a wulu sigilen be plateau la a bɛ ka faso lagosi a bɛ ka jugu tɛmɛ Malien bɛɛ tulo b'a la société civile tulo b'a la i y'a faamuya bala an ka kiritigɛlaw tulo b'a la foyi wulu b'an ta la wu su ni tile dusukasi bɛ ɲini k'an faga dusukasi bɛ ɲini k'an faga e ni Ala n'a kira cɛ minisima bɛ Mali fɛ wa tɔɔrɔ min bɛ Mali ka jɔn de nɔ don minisima n'a ka ɲɛmɔgɔw tɛ jɔn de Kadafi faga ka marifa di jugu ma u kana don Mali kɔnɔ o ni n'a ka mɔgɔw tɛ olu ni ala cɛ ne yɛrɛ t'a dɔn ne cɛ dusukasi b'an bɛɛ faga yan walahi nin bɛɛ t'i sigi Aminata Diko welela cogo min na o de y'a wele cogo ye a tɛ Mali ɲɛmɔgɔ ka côté la a tɛ minisima ka côté la i y'a faamuya bala o ye société civile ta ten fɛn min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ o ka taa fɔ e ni Ala n'a kira cɛ mɔgɔ kan ka taa kuma Mali ni minisima cɛ wa minisima de binna Mali kan minisima tɛ ka Malienw lakana an ka dugu bɛ ka jɛni ka minisima to yen e yɛrɛ ko minisima nana basigi de kama mais anw ma basigi sɔrɔ minisima bolo anw ma lakana minisima bolo an ka dugu jɛnna ka minisima to yen ni tiɲɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ est ce que Mali ni minisima yɛrɛ kan ka sigi ka kuma an jugu ye olu de ye an fagabaga ye olu de ye olu de ye fitinɛ in kolokolo an ka jamana kɔnɔ biɲɛkala ɲinan sen dalen bɛ biɲɛkala kan o bɛ ye wa nin bɛ t'i sigi ko minisima y'a kɛ cogo min na k'o de ka ɲi ko tun kan ka Aminata Diko de ta u ka taa kuma min bɛ ka kɛ faso kɔnɔ ka t'o tiɲɛ di minisima ma Kasonke bɛ se ka fɔ i tulo tɛ nin na Monsieur Touré communicatif procureur e bɛ se ka fɔ i tulo tɛ nin na procureur tɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ aw bɛ se ka fɔ aw tulo tɛ nin na aw ye plainte don Aminata Diko kama hali bi a ma ye a ye polisiw bila k'u ka taa minɛ hali bi a ma ye mais dɔ sigilen bɛ yen k'a ye min kɛ k'o ka ɲi dɔ bɛ k'a lafasa k'a kɛra cogo min na k'o de y'a kɛ cogo ye cohérence bɛ min o de la n bɛ k'a fɔ n ka kuma kɔnɔ ko Mali kiiritigɛlaw k'an bonya cɛ nin wulu y'an tɔɲɔ sa nin wulu in bɛ ka faso lagosi on dirait k'ale kelen de ye maliyɛn ye on dirait que dabara b'ale kelen de kun on dirait k'ale kelen de bɛ kodɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan analyse faux nkalontigɛw juguw dɛmɛli bɛɛ sigilen bɛ k'a lajɛ an tɛ sunɔgɔ bolo wulu bɛ kule la su ni tile n ye mun ko suguya an da la
ne yɛrɛ ta don nin sira k'anw ka kiritigɛla ninnu sɔrɔ cogo min na u bɛ ka siran ɲɛ mun de la je sais pas quoi han ni tiɲɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ Mali ni ONU man ka sigi yɛrɛ tɔɔrɔ min bɛ anw ka ONU de nɔ don degun min bɛ an ka ONU de nɔ don a fɔra yan k'an ye plainte don i y'a faamuya b'a la faransi kan ma u minɛna u bɛ ka juguw dɛmɛ ni yɛrɛ sɛgɛn ta an n'olu kan ka taa sigi ka kuma han ni yɛrɛ sɛgɛn tɛ an n'olu kan ka taa sigi ka kuma wa mais wulu jugu bɛ t'i sigi plateau la ah ministre b'a kɛ cogo min na o de ka ɲi ministre tɛ exiger ministre bɛ nkalon de ta Mali jugu ye ministre de o dalilu sɔrɔla o plainte donna o ko bɛ niveau jumɛn na e bɛ t'i sigi k'u bɛ nin ko ninnu décortiquer Aminata Dicko taara kun min na o de y'a kɛ cogo ye Aminata Dicko welela cogo min na o de y'a kɛ cogo ye société civile de tɛ kafo bɛ yan fɛ dɛ ni kafo taara kuma dɛ e bɛ kuma yan fɛ dɛ mais ça sert à rien olu de bɛ Aminata Dicko ka association financer Aminata Dicko b'olu de bolo baara la o ni Aminata Dicko ka di komi o ni Maliki Konate ka di cogo min na komi o ni e yɛrɛ ka di cogo min na pourquoi o ma taa Mahin Watara ta k'a ka taa kuma ye Mahin Watara tɛ société civile ya walima ka taa Serifu Madani Haidara ta k'o ka taa kuma ONU na o t'olu ta o u yɛrɛ ye mɔgɔ minnu fabriquer u yɛrɛ bɛ i y'a faamuya b'a la mɔgɔ minnu ka kulusi b'o la i y'a faamuya b'a la o bɛ mɔgɔ minnu balo o bɛ k'olu de ta k'olu ka taa kuma société civile tɔgɔ la mɔgɔ minnu lakodɔnnen tɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ minnu fɛ e bɛ n'i sigi k'i b'olu défend yan e cɛ ni wuluden ye mɔgɔw tɔɔrɔ dɛ han ni kolo dira a ma dɔrɔn a bɛ kule su ni tile an tulo tɛ foyi de la a b'an bali ka sunɔgɔ i y'a faamuya b'a la a b'an bali ka lafiya jamana kunturu kɔnɔ bilakoro fara saba bɛ da baarabaya la san joli depuis nin fanga nana nin fanga bɛ ka lagosi n'o ye ɲuman min kɛ o tɛ fɔ fo ka jugu dɛmɛ faso kan Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw donna Mali kɔnɔ Mali halaladen bɛɛ jɔ o jɔyɔrɔ la ka Mali dɛmɛ nin taara ko non ko Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw k'u tun man ka minɛ Faransi bɛ ka dɛmɛ Mali kan MINUSMA bɛ ka dɛmɛ Mali kan Aminata Dicko min kɛra faso kumasuluden ye a bɛ k'o fana dɛmɛ video 3 a bɛ k'o de kɛ ka Aminata Dicko dɛmɛ devant tout le monde cɛ kiri bɛ hadamaden ni wulu fana cɛ sa walayi bilayi Faransi yan kiri bɛ hadamaden ni wulu cɛ nin mana kɛ wulu ye cogo cogo walahi aw kan ka nin minɛ ka taa bila sansara kɔnɔ kiri bɛ hadamaden ni wulu cɛ ni wulu y'a sigiɲɔgɔnw bali ka sunɔgɔ ni wulu ye su bɛɛ kɛ kule la bilahi ni dugu jɛra procureur walima i y'a faamuya b'a la juge kan ka na wulu minɛ ka taa bila sansara kɔnɔ n'a tigi dɛsɛra a la ni wulu tigi dɛsɛra a la n'a bɛ ka kule mɔgɔw da la ka mɔgɔw tulokɔrɔla guwan walayi kiritigɛlaw kan k'u ka baara kɛ kiritigɛlaw kan k'u ka baara kɛ ni wulu den ye mɔgɔw tɔɲɔ e ni ala n'a kira cɛ nin t'i sigi MINUSMA kota Aminata Dicko kota MINUSMA bɛ nkalon kan MINUSMA de ye maliyɛnw tɔɲɔ tiɲɛni min bɛ Mali kɔnɔ MINUSMA de nɔ don MINUSMA taalen ni bi cɛ Mali kɔnɔ o ye maliyɛnw bali mais o ye mun de d'a ma MINUSMA ye mun de di a ma dugu jɛna k'u to yen i yɛrɛ ka kuma ko MINUSMA taa kun ye de ko ka don aw ni juguw cɛ ko MINUSMA taa kun ye o de Mali kɔnɔ ka don maliyɛnw ni juguw cɛ maliyɛnw fagara wa walima faga Mali bɛɛ minɛna walima a bɛɛ ma minɛ ni dɛsɛ t'anw kan ka taa sigi ko an ni MINUSMA bɛ kuma an ni mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ la an ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu bɛ ka jihadistes financer ni dɛsɛ t'an n'olu kan ka sigi ko fo olu ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta ka n'o bila an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min kɛra olu ka bɔ a kalama olu yɛrɛ de bɛ ka kojugu kɛ anw na o bɛ k'a fɔ an ye plainte d'u kama an ye dalilu sɔrɔ o bɛ ka jihadistes dɛmɛ e bɛ t'i sigi ko non ko ala cɛ anw ka walayi nin jamana in bɛ anw faga quoi walayi bilahi tɔ tɛ an na fo ka an fasa faso dɛmɛ la k'a sɔrɔ n talen don sariya ka boli bɛɛ kan k'a sɔrɔ n talen don i y'a faamuya la bɛɛ ka hakɛ ka d'a ma ni wulu juguba in a bɛ ka maliyɛnw tɔɲɔ su ni tile ni wulu in arasiba cɛ wulu de ni wulu in bɛ ka maliyɛnw tɔɲɔ su ni tile k'a sɔrɔ n tɛ ka wulu minɛ ka bila sansara kɔnɔ jigilatigɛ don kumasulu don vraiment c'était une honte Mali kiri
bila u bɛ ka futɛsi kɛ maliyɛndenw na mali kiri u bɛ k'a kɛ yɛrɛsago kɛ de jamana kuntigi combien de millions d'habitants arasbati bɛ kodɔn ka tɛmɛ a bɛɛ kan wa a dabara ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan wa cɛ dɔw ka tɛmɛ maliyɛn bɛɛ kan wa arasbati ye jɔn ye ni wulu tɛ Aminata Diko y'a dɔn k'a ye kojugu de kɛ depuis nin ko kɛra a ma ye n'a tun ma kojugu kɛ a bɛ boli wa minisima ɲɛmɔgɔ gɛnna n'o tun ma kojugu kɛ a bɛ gɛn wa mais dɔ sigilen bɛ wulu sigilen bɛ plateau kɔnɔ Bamakɔ yen nɔ ka faso lagosi u ɲɛ t'a la u tulo t'a la ne yɛrɛ t'a dɔn a ye ninnu ɲɛɲini de wa a ye solution jumɛn de sɔrɔ ninnu na ne yɛrɛ tɛ foyi kalama nin ko la quoi e cɛ nin wulu y'an tɔɲɔ sa n'i bɛ fɛ ka sunɔgɔ i tɛ sunɔgɔ a kule k'an bolo a kasi k'an bolo cɛ a y'a k'ala kama ka wulu minɛ a k'a bila sansara kɔnɔ sa a ye nin wulu jugu minɛ a k'a bila sansara kɔnɔ nin ye faso kumasuluden de nin ye baso kumasuluden de nin tɛ halaladen ye bilayi ni nin tun ye halaladen ye minisima bɛ ka min kɛ anw na bilayi nin man ka minisima dɛmɛ ni nin tun sɔrɔla so ni nin tun tɛ wulu ye minisima bɛ ka min kɛ anw na nin man ka t'i sigi k'a bɛ jo di minisima ma walima a bɛ jo di Aminata Diko ma kɛlɛ yɛrɛ t'an bolo ye minisima tonen b'an ka jamana kɔnɔ ye jɛnɛya i y'a faamuya bala jugu sagoya jihadisiw dɛmɛli olu de bɛ bila jihadisiw ɲɛ ka taa sira d'u ma ka minɛn d'u ma ka dumuni d'u ma kɛlɛ filɛ nin comment ça s'appelle Ukraine pourquoi o tɛ taa ye kɛlɛ t'an bolo foyi u bolo bɛ ko anw de poche kɔnɔ a wuluden dɔ sigilen bɛ plateau sanfɛ kule la sun tile wo a bɛ ɲini k'an tulo dayɛlɛ on dirait que tigi tɛ jamana la ɲɛmɔgɔw bɛ lagosi jamana kɔnɔden bɛɛ bɛ nɛni jugu bɛ tɛmɛ faso kan bɛɛ ɲɛna population bɛ u t'a minɛ k'a fan ci i y'a faamuya la kiiritigɛlaw bɛ yen nɔ u t'a minɛ k'a bila sansara kɔnɔ ne yɛrɛ ma foyi faamu nin ka ko la mɔgɔ kana jɔ i jugu la an bɛ sɔrɔdasi fanga de kɔnɔ Asimi fana o kun salen don n t'a dɔn fɛn min bɛ ninnu kɔ Modibo Kɔnɛ bɛ essayer la nin cɛ farimanba in mais ni mɔgɔ wɛrɛ tun don sisan b'a sɔrɔ aw filɛ nin Aminata Diko nɔfɛ mais nin bɛ ka min kɛ o ka jugu ni Aminata Diko ta ye nin tɛ faso fɛ a tɛ nin ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ wa danbe yɛrɛ t'a la aw sigilen bɛ k'a lajɛ wulu bɛ ka mɔgɔ tulokɔrɔla gan su ni tile ka mɔgɔw bali ka sunɔgɔ vraiment c'est décevant c'est décevant ko Aminata Mayiga ko ONU y'a kɛ cogo min na k'o de ɲɛna ko n'o tun taara Asimi ka mɔgɔw ta k'o tun b'a fɔ ka dajiya o la n'o tun taara ONU ka mɔgɔw ta ONU ka mɔgɔ ko ONU ka mɔgɔ de ye Aminata Diko ye a ma taa fɔ ka dajiya ONU na wa fɛn min ma kɛ Aminata Diko m'a fɔ k'o kɛra wa ONU de bɛ Aminata Diko ka comment ça s'appelle fɛn financer u ka association financer ONU de bɛ wari d'a ma hali e min filɛ kule la wulu in ONU de bɛ kolo d'i ma franchement cɛ n'an ma solution ɲini nin wulu juguba in na soit k'a minɛ ka bila sansara kɔnɔ walima k'a gɛn ka bɔ faso kɔnɔ cɛ a dabara ka bon kojugu bilahi ni ko na cogo tɛ quoi anw ni ONU man ka sigi ka kuma hɔrɔnya kɛnɛ kan an y'u minɛ kojugu bɛɛ la Mali kɔnɔ olu de ye kojugu kunyanfan ye an n'olu kan ka sigi ka kuma k'an bɛ taa kuma ko nin de ye nin kɛ nin de ye nin kɛ jɔn de bɛ nin kojugu bɛɛ kɔfɛ jɔn de ye Kadafi faga bin kɛra mɔgɔ joli kan ONU sigi kun ye mun ye ko droit de l'homme ka mɔgɔw ka hakɛ d'u ma mɔgɔ joli tɔɲɔna ka ONU to yen mɔgɔ joli fagara nkalon kan ka ONU to yen ani nin tigi sigi k'a bɛ ONU dɛmɛ ne yɛrɛ t'a dɔn nin bɛ réfléchir n'a kɔfɛla de wa walima nin ye mun hadamaden sugu ye mɔgɔ bolo je sais pas quoi mɔgɔ ONU binna mɔgɔ joli de kan hali bi anw ka plainte bɛ yen ONU ye mun kɛ o ko la mɔgɔw fagara Buni ya o kiiri bɛ min o hakɛ bɛ min anw ni ONU kan ka taa sigi ka kuma hɔrɔnya kɛnɛ ka danbe kɛnɛ kan anw ka ɲɛmɔgɔ bɛ tile k'a fɔ ko minisima man ɲi ONU man ɲi c'est à dire que kɔlɔlɔ fitinɛ min bɛ an bolo ninnu de y'a kolokolo e bɛ t'i sigi k'o ye Aminata Diko wele k'o de y'a kɛ cogo ye Aminata Diko ONU mɔgɔw bɛɛ fa kelen ba kelen u ka sunguruba don su ni tile b'a ko lamaga olu de bɛ wari d'a ma olu de b'a ka association financer pourquoi o ma taa Mahin Watara ta o tɛ société civile o tɛ jama dɔ ɲɛmɔgɔ ye
anga mayi watara yɛrɛ to yen an ka mayi watara to yen pour que ma taa burkina jeunesse dɔ ta o ka taa mɔgɔ dɔ ta burkina walima ka taa serifu madani hayidara ta ka taa nin sunguruba den ta ka taa n'o ye oni na o ka taa jamana lagosi nin wuluden sigilen bɛ plateau sanfɛ kule la hali bi an dala Aminata Diko ye min kɛ o de ɲana d'a donna ta bɔra ta ka Sonke tulo b'a la Mise Ture tulo b'a la Mali procureur bɛɛ tulo b'a la o tɛ k'a minɛ ka don kaso la o tuma na Ala ye nin dilan minɛnw gɛngɛ yan ni mɔgɔ wɛrɛ y'a kɛ a b'o minɛ k'o don kaso la tiɲɛ bɛ min hɔrɔnya bɛ min Mali kiri taara min ni nin tɛ wulu ye e fa ni i y'a faamuya bala jamana wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na e fa ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na e bɛ k'i fa sen bali ye ka bɔ a kɔrɔ ka wali fa dɛmɛ i fa kan e fa o ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na e bɛ k'i fa sen bɔ a kɔrɔ walasa wali mɔgɔw ka sigi fa disi kan voilà ko jugu min bɛ Mali kɔnɔ cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ MINUSMA de nɔ don ni MINUSMA ko k'a bɛ rapport kɛ ko ka taa i y'a faamuya bala Mali ɲininka ONU na se de b'u ye dɔrɔn i y'a faamuya bala Mali c'est que Mali seko de t'a la dɔrɔn sinon Mali man ka taa yɛrɛ o MINUSMA minɛna siɲɛ joli ko jugu la France avion minɛna siɲɛ joli sanfɛ a bɛ ka minɛn di jihadisiw ma an n'olu ka taa sigi ka kuma mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ jihadisiw kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ ka juguw dɛmɛ Mali kan mɔgɔ minnu ye nin tasuma mɛnɛ Mali kɔnɔ an n'olu ka taa sigi ka kuma jigilatigɛ don quoi vraiment aw y'anw tɔɲɔ bilahi anw ka kiritigɛla ninnu bilahi a y'anw tɔɲɔ Mali kiritigɛla a y'anw tɔɲɔ quoi bilahi Mali kiritigɛla bilahi a ye malidenw tɔɲɔ sariya bɛ boli dɔ kan a tɛ boli dɔ kan Mali kiritigɛlaw ye mɔgɔw tɔɲɔ Mali kiritigɛlaw tɛ tiɲɛ kan Mali kiritigɛlaw bɛ yɛrɛsagokɛ de la sariya bɛ boli dɔ kan a tɛ boli dɔ kan wulu mankan b'an tulo kɔrɔ su ni tile wow wow an ka fenêtre kɔfɛ an tulo b'a kumakan na sunɔgɔ t'a ɲɛ foyi an ye plainte don ka dɛsɛ procureur yɛrɛ hali u ka déplacer ka taa wulu minɛ ka taa bila sansara ne yɛrɛ t'a dɔn a ye ninnu ɲɛɲini walima a ye ninnu san de wa walima mun de bɛ an ka kiritigɛlaw ni nin cɛ je sais pas quoi on dirait k'a kelen de ye maliyɛn ye a bɛ t'i sigi ka nkalon tigɛ hali a tɛ maloya ni MINUSMA tun taara Asimi ka mɔgɔ ta o tun b'a dajiya Asimi na o y'a kɛ cogo min na o de ka ɲi Aminata Diko de taara o ye société civile de ye e n'i fa n'i ba cɛ Aminata Diko ni ninnu tɛ ɲɔgɔn dɔn e n'i fa n'i ba cɛ bɛ se ka bɔ k'i tɛgɛ da kuranɛ kan ko ninnu ni Aminata Diko tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo ninnu ni Aminata Diko tɛ ɲɔgɔn kalama ninnu tɛ Aminata Diko ka kulusi bɔ a la su o su a guwana ma boli ka taa kalifa olu de la pour que a ma taa kalifa ba la Maliyɛnw bɛ k'a ɲini bi a taara kalifa joona MINUSMA tɛ yan mais Aminata Diko ba bɛ yan fa bɛ yen n'a ni MINUSMA tun ma nin kojugu kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ taa kalifa olu la wa non cɛ Mali kiri bilahi poubelle de quoi aw ka hakɛ to dɛ kuma n'a fɔ cogo ne bɛ taa Mali la o bɛ minɛ k'an don kaso parce que Mali kiri bilahi jigilatigɛ de quoi bilakoro fɔra saba bɛ mɔgɔw da la su ni tile on dirait que dabara b'a kelen de ko on dirait que ale de wolola tɔw ma wolo on dirait que ale bɛ kodɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan faso kumasuluden jigilatigɛ den Mali bɛɛ tugura e kɔ yan e de ko Faransi man ɲi tɔɔrɔ min b'an ka Faransi de y'a lase an ma an ka Faransi k'a to yen o mɔgɔ kelen bɛ ka ONU ni fɛnw dɛmɛ hɔrɔnya bɛ min danbe bɛ min ni kumana ko a y'a to yen k'a ta tiɲɛna wulu bɛ se ka i y'a faamuya pas la kule mɔgɔw da la mɔgɔ bɛ sunɔgɔ cogo jumɛn wulu ka taa jɔ ne ka so kɔfɛ a bɛ kule la n bɛ se ka sunɔgɔ cogo jumɛn ko a y'a to yen k'a banna mankan bɛ n tulo kɔnɔ su ni tile n tulo bɛ ɲini ka dayɛlɛ wulu kule kan bolo n'a ye wulu minɛ ka bila sansara kɔnɔ n'a y'a minɛ ka bila sansara kɔnɔ ji tɛ ka d'a ma dumuni tɛ ka d'a ma kɔngɔ b'a bo ja kɔnɔ a b'a makun jagoya vraiment c'est trop non o bɛ mɔgɔ faga ni dusukasi ye quoi mɔgɔ bɛ k'u nin di k'aw dɛmɛ aw sigilen bɛ ka jugu Aminata Diko a ye plainte don k'a ma a ye polisiw bila k'u ka taa minɛ mais dɔ sigilen bɛ Bamakɔ kɔnɔ ka jugu n'Aminata Diko ye tiɲɛ bɛ min kiri bɛ min vraiment c'est décevant an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na Arasbachi musoma la non Mali ko in kɔni vraiment Ala ka hakili ɲuman d'an ma an bɛ na Arasbachi musoma la
ras bati musoma no ye ti seri do tigira jagora ayo fana la mede ko irisi ministri nana ko sogel ma wole foi masra sogel la ko de la ko sogel tara Ousmane Traoré nommé ya famia bala ko ko ke communication ye sogel kerafe ko dore tede ko ka mo la nyina irisi ministri nali ko Abdoulaye Diop ye baraba minke ko sogel ye ninke o de koso ko suno ko degere bora amena mais ko sogel ma fode fo irisi ministre na do Mali kono ani Abdoulaye Diop ka bara wati ko de la sogel nana ko Ousmane Traoré lumena ko pour que mo ka nyina sogel de Abdoulaye May comment ça s'appelle sogel de Abdoulaye Diop ta Abdoulaye Diop be sogel de ka bara la sogel o de Abdoulaye Diop ta Abdoulaye Diop be sogel de ka bara la na kadi sogel ye be abe Diop bla ministre bena ka bara do sogel manga yo kenaka Diop na to nyogon ya famia min bora irisi kana oye ya famia bala Diop ka barake nyogon de abe comme Burkina ministre bora kana comment ça s'appelle Burkina kana ani sogel de nyogon ah ya ni ka fo sogel Abdoulaye Maïga be no irisi ministre ni oyo nyogon wa ani Sadio Kamara yi nyogon wa mais ne wulu muso yin fana sigilen ba ko kanya mo ta fe tuna ba kele nayi sambi wolom la be français har du ko lota bulo manna ni faso kuma sulu dembe na ko be do fo sogelma arasa musoma no ti seri tigida jagura ka maraka dom bela jelen ka nyamo de ti seri o fana vocal ni doke sogel ko ni adesra ateni soda sinu no fe ben ala na krache mo be asimi fe dia ko no ka sogel bo mo be ni soda sinu no fe dia ko no ka sogel bo sogel min ke ni soda sinu ne e ka kabla shite min be sa ka ni soda sinu ne ni ne ni horon kolon de nu sigilen laje ya famia bala ku bena mo buruja fu u ka intérêt kama bila duskasi be mo faka ko ha aw ni wari fara nyogon kaya cedere sigi wati ko wari kata dera sama ko ka sigirize o cotisation tarami o wari dira e de matarami ye téléphone ta ne bolo ya hari bima wari sara horon ya kene ka to jume be la iyo ibeka nenia ka karim keta nenia ka tla ka to dumini ke ko salon kono e manga juru be kana ke yere faga horonya keneka e halala den jume karim keta no fe mo fen karim keta kala ni halala dendu na soro la so ni nya ma dente ni wulute e na aw ni karim keta tege ni kombu hari be ambe ka kale hara bulla be ha ibe ka sale ambe ka kale mais e horon kolon de ti siri tigida da guraga malien bet tigari la wati na ita chena wati na ko be ni sigi ko ka do fo ministre contrôle sogel ko kala maika har na e bara blabi fo kata tinya du ko mele ka be fama ko mali ministre koro na e bara blabi gadu kor fla de be dama o ba la kana fo kata sa ka don labama na e bara blabi faso be so dama ka tla ka dura dama kalo ka sara har ni sogel e bara blabi e fa be mi mo be fa to ko don ni ne ni wulu muso in fana sigilen arasa musoma ale ni arasa bɛɛ fa kelen ba kelen o mɔgɔ fila de y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ kalabanci fana solu ɲɔgɔn jugu sago denma wolo Mali kɔnɔ ka Karim Keta kɛlɛ a kan i bɛ ka traité de wulu ka tila ka t'i sigi Mali consulat da la ko mɔgɔw ka taa voter i y'a faamuya b'a la i bɛ k'a ye danbe kɛnɛ kan i bɛ se ka kuma ni ne ti sere ninnu fana kumatɔ ye k'olu bɛ dɔ fɔ sogɛli ma non Mali de ka di dɛ wallahi o de la ala ye ninnu ta tiɲɛ quoi tellement que jugu sagow don tellement que i y'a faamuya b'a la u bɛ bin mɔgɔw kan ka mɔgɔw tɔɲɔ fu u ka intérêt nɔfɛ ma si barika t'a si la u bɛ wari sɔrɔ cogo min na a bɛ taa ten e ye siɲɛ joli kɛ Mali la fanga nɔfɛ i ye siɲɛ joli kɛ Mali la place nɔfɛ mais joli ma ka go mɔgɔ t'i fɛ sinon e y'i ka baara bila ka taa yɛlɛma Mali kɔnɔ ka tugu politiciens bɛɛ kɔ ka taa su bɛɛ ka so kɔnɔ ka taa dumuni k'u bɛɛ fɛ mais ala m'i da taɲa kama mɔgɔ t'i fɛ mɔgɔ bɛ profiter la de sinon mɔgɔ si t'i fɛ ni e tun ye homme tɛ place in sɔrɔ bilayi tun tɛ kuma an ka sunguruba in lamɛn non vraiment a lamɛn dɛ ma so in fa wali sa ko ko ikati de a lamɛn dɛ ni bɛ u taabolo ni dɔ dɔrɔn i bɛ tila ka ko in faamu ta yɛlɛkulama bɛ tila ka tɛmɛ ɲɛkɔrɔ ten quoi moi ça me fait rire ce jeu là maintenant j'ai une décortiquer dɔrɔn k'a f'i ye quoi i b'a dɔn Russie diplomatie nana Mali la a tɔgɔ ma fɔ a jamu ma fɔ tout s'est passé entre Diop et le président
de la transition Assimi Goïta. Donc, Diop de a reçoit, Diop de a barabeke, à nous de la conférence de presse qui est à Toromafo, à Djamafo, tout tourné autour du président de la transition. Ou t'as la boue la touguri kataka et président il a fait ou yuka fait que en même temps il y avait des messages forts qui sont passés sans que en général Assimi ne parle pas, mais à la photo, les photos parlent. Pour moi, qui savent lire les messages des photos, au final. Au fait, les deux étaient debout. La diplomatie russe, Ani Mali président ou Djolé, mais la tête haute. Ça veut dire qu'ils assument leur collaboration. Les deux assument leur collaboration. En même temps, les deux avaient les poignets gauche fermés. Ça veut dire qu'ils sont prêts pour le combat. C'est un message fort pour les ennemis du Mali. Bon, en gros, dynamique, en même temps, il y a une proposition badenke, qu'il faut qu'on vienne à mourir chaman tamal pour qu'on casse kata kalanke Russie. Ou il y a une proposition chaman que munga chani be, il va accompagner les Mali à guerre mouna, afin que chankwa ningo combat fo à l'issue kadja. Donc, mon bon dynamique mon kono, comme à Toroma fo à Jamafo. Et là-bas, comme il y a tout tourne autour de sa petite personne. Ayem mon nani de nominé. Au bec à quel des nani de dou. En bas, kalamako nani de chef, la ni moussoufla. Ayolo nommé primature là. Bon, mon yere bese ka ambiance cassée. En fait, c'est la politique quoi. C'est la communication. Pour casser la communication, pour casser cette dynamique de la coopération du Mali et de la Russie. On a une polémique créée quoi. Donc on a nous y bara font fait que bébé gila et ah non hasidi senganan do wa tellement que hasidi senganan do quoi hein tellement que hasidi senganan do quoi bila hasidi te l'affaire tchen nana Mali de kama mana sogal kama il est ministre nana Mali de kama job ube sogal de ka barala mais hasidi muso koro ya famia bala si ban koro o sigilen do ka galon ta ka nɔrɔ sogal la ko n'i y'a ye irisi ministre nana a ma se sogal ma dɛ a ma se ninnu ma dɛ ko ala n ko maliyɛn ka jugu dɛ wa nin b'a sa cogo de la c'est que nin bɛ sa nin sa cogo la ko tellement que a ŋaniya ka jugu a ka bon hakili ma tellement que a ŋaniya ka jugu a ka bon hakili ma jopu bɛ sogal de ka baara la cɛ min bɔra irisi ka na ni jopu de kan ka ɲɔgɔn ye a cira Assimi fana ma. Nga cɛ ministre caman bɛ yen dɛ ani min ma ɲɔgɔn ye dɛ Sogɛli kelen tɛ Mali ministre ye dɛ Sadio Kamara bɛ yen Modibo Kone bɛ yen Wage bɛ yen Abdoulaye Mayiga bɛ yen a n'olu si ma ɲɔgɔn ye dɛ jɔn yɛrɛ b'a peut-être ani ninnu bɛɛ ye ɲɔgɔn ye mais a ma yira de nin tɛ taa Mali la n'a ni Sogɛli n'a ni ninnu bɛɛ ma ɲɔgɔn ye mais a tɛ yira de wulumuso fana sigilen b'a ka so kɔnɔ ko comme Sogɛli ma ye Sogɛli ma wele foyi ma sara Sogɛli la ko kɔnɔna de la a ye Ousmane Traoré ninnu lomɛ ka bɔ n'o degré ni fɛnw ye pour que mɔgɔw ka ɲina Abdoulaye Mayiga ka baara kɔ non ko ala ça veut dire que n'ala ye mɔgɔninfin kɛ fɛn fɛn ye a n'aw de ka kan quoi n'ala ye mɔgɔ kɛ fɛn fɛn ye a n'aw de ka kan nin bɛ bɔ Faransi yan ka taa Mali la ka taa so ta luwanse de la san 70 bɛ yan n ɲa tɛ mɔgɔ jugu kɛ cogo la se foyi t'a ye a bɛ wari sɔrɔ cogo min na a bɛ taa ten wa kelen de sigilen b'a ka so nin kɔnɔ ye n'a ye juru ta i bolo a t'a sara n'a n'i jɛra a b'i deli wari la hɔrɔn kolo Sogɛli tilala pewu hali ni Sogɛli ye baara bila bi walahi alhamdulillah Sogɛli tilala a ye Mali segin a danbe kɔnɔ hali Irisi ka da Mali la grâce à Sogɛli Irisi ka da Mali la k'a tɛgɛ di Mali ma grâce à Sogɛli Sogɛli y'a ka kalan kɛ Irisi la ani Irisiw bɛ ɲɔgɔn dɔn ani Irisiw bɛ ɲɔgɔn dɔn Sogɛli taara kuma Nations Unies na o de ye dɔ fara danaya kan Irisi ye i y'a faamuya b'a la u tɛgɛ di Mali ma Sogɛli bɛ mun de ɲini tuguni mɔgɔ min y'a ka diɲɛlatigɛ bɛ kɛ Irisi nin wulumuso sigilen b'a ka so kɔnɔ n'i y'a ye Ousmane Traoré ka nomination fɔra Abdoulaye Mayiga ni Irisi ministre ka ɲɔgɔn ye don dɔwɛrɛ tɛ dɛ ka Abdoulaye Mayiga ka baara ko sabute i y'a faamuya b'a la ala Sogɛli yɛrɛ ka baara a b'o sabute cogo jumɛn mɔgɔ tɛ Assimi fɛ ka Sogɛli bɔ i y'a faamuya b'a la le 5 colonel bilahi mɔgɔ t'u fɛ ka Sogɛli bɔ bilahi i bɛ na ni kuranɛ n bɛ n tɛgɛ d'a kan i bɛ na ni kuranɛ n bɛ n tɛgɛ d'a kan maa si tɛ ninnu fɛ ka Sogɛli bɔ Sogɛli yɛrɛ fanga ɲini tɔ tɛ mɔgɔ min yɛrɛ sɛgɛnna a man kɛnɛ o bɛ fanga ɲini ka taa min a bɛ ninnu juguya ka taa min a bɛ ninnu juguya ka taa min
wulu muso sigilen kan t'a da baro kɛ ɲɔgɔn t'a bolo foyi a bɛ whatsapp groupe n'u kɔnɔ n'a ye dulɔ min a b'a manamana kan fɔ n'a ye dulɔ min a bɛ taa a wulu denya kan fɔ fɛnw kɔnɔ ye e b'i sa cogo de la Usman Traoré ninnu bɛɛ place sɔrɔ e bɛ min n kalanna n bɛ ko dɔn kana dɔ bɔ hasidenya la bilahi sinon i b'i si kɛ nettoyer la yan kana dɔ bɔ juguya la i tugura ivoirien ko yan tɔgɔ nɔfɛ i ma tɔgɔ sɔrɔ i tugura arasa kɔ yan tɔgɔ nɔfɛ i ma tɔgɔ sɔrɔ i tugura y'a faamuya b'a la mɔgɔ caman nɔfɛ tɔgɔ nɔfɛ i ma tɔgɔ sɔrɔ association tɛ a ma don min kɔnɔ tɔgɔ nɔfɛ mɛ ala yɛrɛ de ye nin da i y'a faamuya b'a la wuluya kama e ni fa ni ba cɛ e bɛ nin sɔrɔsiw ninnu fɛ e bɛ se k'i kali ala la e bɛ nin sɔrɔsiw ninnu fɛ i dɛsɛlen de i bɛ n'i yɛrɛ kɛ komi i b'o k'u dɛmɛ mɔgɔ fɔlɔ min nin sɔrɔsiw ninnu dɔgɔya e don mɔgɔ fɔlɔ min nin sɔrɔsiw ninnu nɛni t'i seri don a komi taga yɔrɔ t'a la bi sanga bɛ yɔrɔ a bɛ yen de hali a tɛ maloya e de ye ninnu lagosi yan ka ninnu nɛni yan ka ninnu traiter tous les noms wari tigɛlen Umaru Marikola yan politiciens ka wari tigɛra e de ye ninnu buruja yan ka ninnu nɛni baara ɲuman fɛn fɛn bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi Sogɛl ka cɛsiri don ani Asimi ani le 5 colonel e jɔyɔrɔ jumɛn bɛ Mali ko la hɔrɔn kolon bɛɛ ma tigɛ e la ka Karim Keita nɛni ka bɔ Faransi ka taa dumuni k'o ka salon kɔnɔ hɔrɔnden jumɛn y'o kɛ halaladen jumɛn y'o kɛ ka Karim Keita nɛni ka taa dumuni k'a ka salon kɔnɔ anw ye wari fara ɲɔgɔn kan yan k'a ka di Arasa ma CDR sigidon fɔlɔ a dira ni muso in de ma hali bi wari ma s'a seyɔrɔ la n ye nkalon da la ala kana hɛrɛ kɛ n ye ni muso in de ye téléphone ta ne bolo yan téléphone kura ka taa n bolo juru la hali bi a ma wari sara ni muso in de ye ne wele ko ni Arasa bɔra Mali la a ka naliko fɔlɔ ko Arasa ko ka ani ale T-Sera de bɛ taa tournée kɛ ɲɔgɔn fɛ ko ne ka 300 € juru don a la n ko a tɛ n bolo ko n ka taa minɛ mɔgɔ la fa ye kɔnɔ ko kana d'a ma san 70 i bɛ Faransi yan ko ne ka taa juru minɛ mɔgɔ la kana d'ale ma i ɲɛ tɛ nin den barika bannen ninnu na wa ninnu bɛ to kɔfɛ de komi wulu n'a ku ninnu tɛ taa bada ala n'u kɛ cogo ani ŋaniya mun b'u la ala b'u ta tiɲɛ de k'u segin kɔfɛ k'u kɛ komi i y'a faamuya b'a la faden sago olu kɔni bɛ dɔ fɔ mɔgɔw de ma olu yɛrɛ tɛ avancer u tɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka avancer u tɛ don da la u tɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka don da la hasidi denya la mɔgɔ da la Sogɛl Sena Samara o ka fisa ni ye wulu min jɔlen bɛ Sogɛl ka da la o bɛ dumuni min di e t'a dun gardien min bɛ Sogɛl bolo o su ka fisa ni ye ɲɛnama ye Sogɛl tilala pewu a ye Mali segin a danbe kɔnɔ hali n'i taara suw ɲininka lahara ko Sogɛl talen Mali kɔnɔ k'a ye hɛrɛ di Mali ma wa bilahi suw b'a fɔ ko oui ko Sogɛl ye baara min kɛ k'a ka bon hakili ma n'i taara suw ɲininka Ɲarela kaburuso la ko Sogɛl tala a talen ni bi cɛ k'a ye baara kɛ u b'a fɔ k'a ye baara kɛ a ye Mali segin a danbe kɔnɔ Sogɛl ka papa ma ci i y'a faamuya b'a la ka fɔlɔ bari kɔnɔ ka taa laban misiri kɔnɔ Sogɛl ta kɛra o de ka fɔlɔ bari kɔnɔ ka taa laban misiri kɔnɔ parce que a tun bɛ Buwa ka fanga la u ma tɔgɔ duman sɔrɔ yen a nana don Asimi ka fanga la ka baara kɛ tiɲɛ kan a bɛ fɔ o de ma ko halaladen i y'a faamuya b'a la an faw b'a fɔ an baw bɛ dugawu kɛ n ye ala ka labanko ɲuman di an ma Sogɛl ta kɛra o de labanko ɲuman ka Mali segin a danbe kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ka sɔrɔ ka taa ka retraite la i y'a faamuya b'a la ka Mali kunna wolo ka diɲɛ bɛɛ kɛ Mali fɛ Sogɛl a bɛna taa ka retraite la a tɛna fanga ɲini foyi e bɛ sa wuluya la cɛw de bɛ wele a ye crédit ci ma n bɛna Musa Mara invité cɛw de bɛ wele a ye nin kɛ lagasa n bɛ bɔ kuma la yan ka bɛɛ lajɛlen fo e ni Arasba cɛ aw b'aw sa cogo la Arasba cɛ o ye wulu cɛma ye e ye wulu musoma ye wa ninnu mɔgɔ fila hasidi denya bɛ ninnu na a tɛ mɔgɔ si la dabara b'u kɔ a tɛ mɔgɔ si kun u ɲɔgɔn jugu sago tɛ diɲɛ kɔnɔ maliyɛn bɛɛ ka fisa n'u mɔgɔ fila ye T-Sera ani Arasa foyi t'u bolo foyi n'i taara T-Sera ka so komi ni mɔgɔ jɛra i kana fɛn dɔw fɔ quoi ni mɔgɔ jɛra i kana fɛn dɔw fɔ quoi ne tun bɛ taa n'i taara nin ka so bilahi i bɛ fɔnɔ quoi i bɛ fɔnɔ bilahi ala ka hakili ɲuman d'a ma